Ambe alamisa do la jeu kalo kle wonu bla samba flan mwan fla. Mayati fla de mabla de ne fololo. Amba fa bisimila nga 3 minutes info jam kan kono. Bi amena masala min ko to dore ayela ka foko geran kon nawni to godam senuna e question do kon bala ka soulever min kon ni fana mina ke inquiétude dona na tola o yemi ayela ka foko embargo mu kumi an kan no kon tunye sanction la bene se da o mo fe o kon willa ka bo malika ni wakatina bala de lense waya no yi mais yalma antina na do sanction ko wala e dona na tola wa barsa e kosani na ayela ka foko projet de loi électoral kono mi e président sita koni ko e loi do be na be fo mako article 115 ko ba ayela ka ni effinité la kamin kon ko kibe fera ke jamana nyamay ki to transition kon na e kon be I ka fanga bla 6 mois avant la fin de la transition o kon na la ko jom me ka soutire ça ko yalma ayela ka fofana ko président de la transition fala ku me fait ka I présenter o ngunu kon fana be ka boka foko e président de la transition me se ki I présenter ko ni a fora ça ko transition ma do no o précisément no ye colonel Assimi Goïta ko kabina a présenter élection 2024 kon na ko yalma o fana tana ni problème wéré wa c'est da ko ni fan fela fe ko o ye ko ye c'est da o yere ya yira kabini sanction wulitola ko o tana na so oma nga olu fana ba don ko anga transition bo ko ni fana be na so nga participer élection la ko be na so nga ke problème wéré dona na tawla o kuma no ngunu ka wonde ko ni be ka yala sanction ko ni wulilen ko fe anga gere na anga tugo dam senuna la sem kuma mbolo ka do ma bi o yini ama fo o kambe anyotuma